An ka foli b'aw ye Matigi Yesu tɔgɔ la. Bi an bɛna baro min kɛ, o kun ye dɔnniya ko ye, i n'a fɔ tubabu b'a fɔ ko les études. Mun kosɔn an kan ka dɔnniya ɲini? An kan ka dɔnniya ɲini walisa nafa caman de bɛ dɔnniya la. An b'a ye ko kunfinw, an sisan ka jamana kunfinw ka pilasi tɛ yen tugun. Hali ka taa sɛnɛ kɛ sisan, i kan ka kalan kɛ walisa ka nafa fana sɔrɔ e ka sɛnɛ la. Kamelew, sunguru, an ka kan ka dɔnniya ɲini. An ma kan ka ban dɔnniya ɲini ma walima kalankɛ la ka taa nafolo ɲini. Tiɲɛ don, waati caman la an bɛ kalan to yen ko se tɛ ne fa ye, ne se tɛ ne bamuso ye, ne bɛ taa jago kɛ walima ne bɛ taa baara kalan. Tiɲɛ don, mɛ e mana dabila e ka kamelenya waati, e mana kɔrɔ waati min na, e tɛ se k'o kalan, e tɛ se ka kalan kɛ tugun. Tuma caman na, an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɔrɔfɔ k'o tɛ se a kɛcogo la. O y'a sɔrɔ n'olu bɔla, an tɛ se ka sigi, an tɛ se ka sigi o ka pilasi la. O de kosɔn an ka kan ka kalan kɛ an ka kamelenya waati la. Ala ka kuma bɛ mun de fɔ fana kalanko la, hakilitigiya ko la? N'an ye Daniel, n'an ye Bibulu kalan, Daniel ka kitabu la, a sira 5 ka taa verset 12 la, an b'a ye ko kamalen dɔ tun bɛ o wagati la, a tɔgɔ ko Daniel. Ale kɛra hakilitigi ye, ale kɛra dɔnniyatigi ye. Masakɛ mako sera a ma a ka dɔnniya de kosɔn. Masakɛ mako sera a ma a ka hakilitigiya kosɔn. O taara Daniel wele ka na. Kamalew, an b'a ye ko dɔnniya ka ɲi sa, an b'a ye ko hakilitigiya ka ɲi sa, mɛ o bɛ sɔrɔ mini de? O bɛ sɔrɔ Ala ka kitabu de la. Hakilitigiya bɛ sɔrɔ ne ka kalan kɛ, e bɛ o sɔrɔ o kalan de la. An ma kan ka ban kalan ma. Layidu caman fana ta la kitabu la. Ne ye kalan kɛ, e bɛ hakili sɔrɔ. Ne ye kalan kɛ, e bɛ nafa caman sɔrɔ o kalan na. Ne teriw, a ka sabali, a ka sɔn kalan ma walisa a ka se ka nafa caman sɔrɔ. N'a ye kalan kɛ, a bɛ se ka kɛ minisi ye. N'a ye kalan kɛ, a bɛ se ka kɛ jamanatigi yɛrɛ ye, walisa an ɲɛ bɛ an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ min na, o bɛɛ ye kalan kɛ, u bɛ ka kalan kɛ ka taa yɔrɔ jan. O de y'a to o bɛ an kunna. Kunfin pilasi tɛ yen tugun an ka jamana min na, an ka bi ka diɲɛ la, kunfin pilasi tɛ yen. A ka jija ka kalan kɛ, ka hakilitigiya ɲini. Ne aw b'a fɛ ka hakilitigiya fana sɔrɔ a sɔbɛlama, a ka sɔn Yesu ma. N'a sɔnna Yesu ma, n'a ye Bibulu kalan, Bibulu bɛ hakilitigiya di adamaden ma, Bibulu bɛ faamuyali ɲɛnama di adamaden ma, Bibulu bɛ hakilitigiya di, a bɛ dɔnniya fana di adamaden ma. Matigi ka duba ta an bɛɛ kelen kelen ye walisa an ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o baro la. Matigi ka an bɛɛ kelen kelen dɛmɛ Yesu tɔgɔ la, amina.